Issa Jawara ale de bisimilalen do an bolo bi an ka kumaso kɔnɔ nɛgɛjuru sira fɛ a bɛna ka ni da don lakanabaliya la min bɛ jamana camancɛ fanfɛla la. Issa i n'u la. Ni waati laban ninnu na lakanabaliya ɲɔɲalenba don Mali jamana kɔnɔ janko dangariliba laban min kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ Bayankara mara la mɔgɔ 21 olu de nin bɔnɛna. Lakanabaliya e yɛrɛ bolo mun bɛ ka dɔ fara ka Mali kɔnɔ ni waati in na? Awa lakanabaliya an t'a dɔn ni dɔ bɛ ka fara kan dɔ bɛ ka bɔ a la en tout cas ni tiɲɛ don attaque dɔ kɔni kelen don. Hakili lakanabaliya de ki nana ni fanga d'Afrique an b'a fɔ ma ko 2020 cogo kelen na 2012 donc min bɛ ka kɛ nin waati in na n bolo fɛn min don a tɛ fɛn tɛ ka fɔ k'a bɛ lajɔ yɔrɔnin kelen fɛn dɔ jɔtɔ a kɔlɔlɔ fanga ka bon fɛn kɔni min ye tiɲɛ bamanankan na ni ye jenbe golobatɔ ye n'a faratɔ tɛ a bilatɔ don. Donc n bolo an ka armée bɛ wulikajɔ min na kɔsani na o bɛ ka kɛ sababu ye o bɛ ka k'u ka cible yɛlɛma parce que i b'a jateminɛ maa ninnu tun bɛ an ka arme finitigilakaw de attaqué fɔlɔ kosɛbɛ ka joli ka kosɛbɛ mais sisan o bɛ ka taa bi civil de kan or Mali sariya la civil man kan tɛ ka maramafɛn ta donc o ye adamaden minnu ye qui sont pays sans défense donc yanni arme bɛ se o b'a sɔrɔ u ye tiɲɛni kɛ ka ban donc o n'a ɲɔgɔnna waleya olu tun bɛ ne ka gɛlɛn nka hakili la peut-être jamana marabagaw bɛna fɛɛrɛw peut-être tigɛ cogo min na u bɛ se ka dankari k'o la donc i b'a bila minɛn min kɔnɔna la i b'a ye ni u ye cible yɛlɛma o b'a jira k'a fɔ ko gɛrɛntɛ kelen don la u bɛ ka sira peut-être ka cible militaire u attaquer donc u kelen don k'u fanga don cible bi nɔ an b'a fɔ ma min ye cible mɔli ye sɔrɔsikan na n'o ye cible civil ye. Ayiwa e yɛrɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔw kan ka mun fɛɛrɛ telimanw tigɛ walasa denmisɛn sifin minnu ni olu bɛ ka tugu jɛkulu maramafɛntigi ninnu kɔ ka marifa ta u nɔfɛ u bɛ se ka ban cogo min na jamana kɔnɔ? A fɛɛrɛ fɔlɔ ye min ye o ye d'abord ka kunnafoniya cɛ aw n'a ɲɔgɔnna radiosow donc ani radioso wɛrɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fo ka kuma ni sifinnakaw ye fɔlɔ kosɛbɛ u k'a dɔn ko in yɛrɛ kɔlɔlɔ ye fɛn min ye donc o ye mesure fɔlɔ ye mesure filanan bɛ se ka kɛ min ye o ye ka a bɛ fɔ ma ko développement baaraw c'est-à-dire yiriwa baaraw fo k'olu ka caya parce que i na kan i bɛ mɔgɔ dɔ ta k'a ka yɛlɛ moto kan ka taa yɛrɛ fa 30 40 nɔfɛ kalo kɔnɔ i b'a sɔrɔ a tigi tɛ baara la a sigilen don n'a yɛrɛ ye maa ma bɛ baara la min nan'o ma ko u ka tugu i kɔ nin ko ninnu na ɲɔgɔnna la o yɛrɛ bɛ t'i ko fɔ donc baarabaliya fana o kelen don ka ye ko in na or n'i y'a jateminɛ pour que baara fana ka créer fo basigi de ka na yɔrɔ min na bon tant que basigi tɛ yɔrɔ in na baara ka baara di sifinnakaw ma ka gɛlɛn bon k'a fɔ fana hali ni i ye développement activité kɛ cogo cogo ni sécurité tɛ yen ala k'an kisi a kana taa sigi kɔrɔlen ma donc fɛn min don fɛn fila a bɛ taa ɲɔgɔn ye jamana ɲɛmɔgɔ k'u fanga don halisa kosɛbɛ kunnafoni di siraw la kosɛbɛ fɛɛrɛ minnu bɛ maa ninnu fanga dɔgɔya kosɛbɛ a sabanan ye min ye ka fɛɛrɛ kɛ ka baara di sifinnakaw ma kosɛbɛ. O diyara an ye kosɛbɛ nin tun ye Issa Jawara ale ka laseli ye maliden don min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati ma an ka foli b'a ye.